invite the President-elect to come forward and receive his certificate. Tile wɔɔrɔ Kenya jamanatigi sigi kalata kɔfɛ min kɛra utukalo tile 9 basigi kɔnɔna la u ka jamanatigi dankan William Ruto ye sebagaya sɔrɔ a fadenkɛ Raila Odinga kan min kunnafoniw dira kunun tɛnɛ kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 50 ani tɔrɔmɔɲɔ 49 kɛra William Ruto ta ye a fadenkɛ Raila Odinga kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 48 tɔrɔmɔɲɔ 85 o kɛra ale ta ye kalata cakɛda commission électorale ka fɔ la jamanadenw ɲɛda tun munumununen do ka taa u ka jamana cɛmɔgɔba min ye fanga matɔn ɲɛmɔgɔ ye bi tarata min ka cɛbɔya tun kɔkɔrɔ donnen do jamana fanga fɛ a si ye san 77 ye nin kɛra siɲɛ 5nan ye a k'i kanbɔ u ka jamanatigi sigi kalata la nka kabiri kunun tɛnɛ a mankanw tun tunnen do. What we saw yesterday was a travesty and a blatant disregard of the constitution. Raila Odinga bɔra a ka sigida kɔnɔ banfila bulama dɔ tun b'a kunna bɔra ka jamanatigi sigi kalata jaabiw bɛɛ lajɛlen na gosi kalata min jijara kosɛbɛ Kenya jamana tariku kɔnɔ kalata kala 373 o de donna a n'a fadenkɛ William Ruto ni ɲɔgɔn cɛ a ko o senfɛ k'a fɔ ko an tun ye an sinsin kan kunun sinsini min kɛra ni yɛrɛ sɔbɔ ye ka taa jamana sariya senw fan fɛ a ka fɔ la a ye wele bila o senfɛ a kanubagaw ni a ka politiki jɛkulu tɔndenw ma k'a fɔ k'u ka u yɛrɛ basigi wa ko wulikajɔw ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ sariya kɔnɔna la walasa ka se ka tiɲɛ dɔn k'u bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka tiɲɛ lakika dɔn u ka jamanatigi sigi kalata jaabiw kan a y'a lase cogo min nka a kɔni ma kibaruya jɔnjɔn wɛrɛ di ni k'a sɔrɔ u bɛna nin koɲɛ ta ka taa n'a ye sanfɛ kiiritigɛsoba cour suprême yɔrɔ o den ka delina kɔrɔ ye ka wulikajɔw kɛ ka kalata jaabiw kɔn min dɔ kɛra san 2013 ani san 2017 jamanatigi sigi kalataw senfɛ o waati ninnu na sanfɛ kiiritigɛso cour suprême tun ye jamanatigi sigi kalata jaabi dɔw kɔn min dɔ kɛra hakɛ dɔw damakɛmɛbaliya ye n'o kɛra siɲɛ fɔlɔ ye farafinagun kan san 2007 jamanatigi sigi kalata wɛrɛ kɛra min fɛnɛ tun jijara kosɛbɛ o waati la o den ka tun bɔra fɛnɛ ka kalata jaabiw kɔn nka a ma sɔn ka taa kiiritigɛlaw yɔrɔ fɛn min kɔni ye jaabiw ye a y'a yira k'a fɔ k'a tun ma sɔn o ma min kɛra sababu ye ka fitinɛba don u ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ tali kɛ jamanatigi sigi kalata kan n'an ko a ma nanzarakan na ko poste électoral o min bilala Kenya tariku kɔnɔ mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 100 olu de nin bɔnɛna o nisɔgoya girinkajɔ walew senfɛ.